Anga école de lay bagli so bala ka tay Fifi ne ma fandi kana ta yin mais fini min flela ni to fini boy ga fini rebi Mumedi finna ambala ka tanyana je doroni ge ne be ga tay ni no ko nyati fena finina ti fena la mena ye bi fena la ta mi fini fali benye sa ne ta fe ga do histoire fouidina debe ne nana ya na ne ye bala e ga ko be la mane no Fifi kando so it mi tugo na ire bodo ta fini fali do o yega hakilina de pe e be ga min famia iyere e be go refoni suno kabi ne nana ne ma changer mado yalala mado kolo kala ko foshi de dafe suno ko ele jane be se ga keo na ngi jam ku mi konota na ngi jame bolbol chaw no fe me ma foshi ke ne hakili be nyela la ka temeka nimbe kuma tamare ta fini do Une grave. to ngai sam bla bi bolo ben bla ben Et qui c'est Takada? ne be sin ta ada ne ko ti ne ma mne che doroni kala ko be ne sama ka de Tu as pas fait de là. ntedu me ta ngasra fe alshi Bon, ici. Quel est Takada? mu mangani bia asi mani benye sai ne do wala tani mam na chere do o agaradi atina sa ne nyisi ga damu ko le ka tanga fini bo ko te bonne ko e fini na ngolo le ni lebe ko le ka tugu Fifi na ko kika ta fini ge sabali ta bosa komu o ba ene do biya ko le te ni do am e sha ko la do ka ni yene la ne be bonne shini ibe kuma na ede ne ba do fete fini no mais na ko kika ta bu o mo se mangama ale de lo ka fini jolu sa ne ma aye fini sa ne ma ne bangodo aso ko kele de fendi fini na fenda la ne mo do akata ko doro ni ena la jamo ta ni ne jama ro la ha amalo ajota e ga nyala je abo duna atuna apeli jana yarna o tu ko do ya tiana ha ne afa bo atita ni fini ni ne afa Fifi e ka ta be ni e ka kuma ata so ko le aduna ta do ro ta e benye ifana ngani la meke o mi gilano ata Adam. Oba. Ne bɛ fɛ k'e ɲininka. An ka dun filɛ yan fɛ nin. Est-ce que papier min bɛ ne bolo a original yɛrɛ don wa? Parce que ne ɲɛ b'a la Sinal wulilen don cogo min na, Sinal bɛ duko ni kɛlɛ la cogo min na, papier min dun bɛ ne bolo original tɛ. N'a y'a sɔrɔ i bɛ se k'i tɔgɔma wele a ka papier original d'i ma. Donc an ka papier original to an bolo. N'o kɛra ni ko fɛnna cogo o cogo o y'a sɔrɔ papier original b'an bolo. Sinon i se dɔ ye ne wele o bɛ ka kuma min fɔ a tɛ ka ne diya dɛ. Papa, e yɛrɛ b'i yɛrɛ ko i n'a fɔ ko mɔgɔ man kalan. Mɔgɔ bɛ se ka du san cogo di ko du papier original ma d'i ma. Original bɛ ne bolo. Ne yɛrɛ de bolo taara a copie kɛ k'a copie di i ma. Sisan ni original b'i bolo pour que ko kana bɔ ko nin na i bɛ original in ta i bɛ n'a di ne ma. Ne b'a garder n bolo. O tɛ se ka ɲɛ. I tɛ se k'o kɛ dɛ. I k'i ka na original di ne ma k'o tɛ se ka kɛ. A kɛra to depuis e ka du ko nin daminɛ ne y'a dɔn min b'e kɔnɔ. E bɛna mun de kɛ original la? Ne bɛna mun kɛ original la cogo di? N ne ye cɛ de ye. Ne bɛ Sinal dɔn, Sinal ye mɔgɔ min ye. Walayi ni Sanogo wulila ko nin fɛ. N'an ma wuli k'an jɔ joona Sanogo bɛ du nin na. Donc ne b'a fɔ k'e ka original di ne ma, e b'a fɔ k'e t'o di. Yɔrɔ e bɛ to k'i ka fɛntigiyaw de yira ne la, c'est ça non? O tɛ ya? Problème t'a la, i ka original tu veux. Ayisa e delila. M'a ta ka di ne y'a mɛn wa? Non, ni ne yɛrɛ ye kuma fitinin fɔ e ɲɛna dɔrɔn e b'o kɛ ko ba ye. Ni m'a fɔ ko m'a ta ka na n'a ye wa?
Omar. E bɛ yafa ne ma. Ka d'a kan denni nana so kɔnɔ yan kuma min na k'a ni bɛ ɲɔgɔn fɛ k'a ko ɲuman don i den na ko in ye ne tɔɔrɔ kosɛbɛ mais n ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira ja bɛ ka nkalon ne tigɛ ja denni yɛrɛ ye mɔgɔ lankolon ni mɔgɔ ɲɛnama tɛ a jogo de ye nin ye tan ne bɛ min ɲini fɛ ne yɛrɛ kun ko n da tɛ don i ni Asi cɛla la tuguni nka n'Ala sɔnna n bɛna kuma an tonton fɛ k'u n'u hakili yira ɲɔgɔn na k'a yir'u la k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ kuma in ye. Mamu. Naamu. Kabi ko in kɛra don min na a digira ne la ka tɛmɛ e kan kuma filɛ ni kuma fɔr'i ɲɛna i kan ka kuma analyse i kunkolo la fɔlɔ de kana na mɔgɔ bisigi ko dɔ la k'a sɔrɔ i m'i tigɛ d'a kisɛ kan e tɛ denni dɔn ne de b'a dɔn mun ma ne ni ɲɔgɔn cɛ ne de b'o fɛnɛ dɔn nka nin tɛ foyi ye foyi ma kɛ ne la fɔlɔ ne b'a dɔn bi kɔfɛ kuma wɛrɛ min na fɔ walahi hali n'o minɛ ne ma k'o ye tiɲɛ fɛnɛ ayi o tɛ kɛ tuguni nin kɔfɛ mɔgɔ o mɔgɔ mana kuma o kuma fɔ yan nɔ k'e Umaru ko ten n'Ala sɔnna ma n tɛ n sɔnni sigi a kan ka sɔrɔ n ma kibaruya jɔnjɔn dɔn a la n'Ala sɔnna ma Asi ka ko in n bɛ n cɛsiri cogo bɛɛ la ko in bɛ se ka teliya cogoya min na. Baasi t'a la n y'i ka kuma faamu. Salamu sorry. Musa, e nana mun de ɲini yan? Ne mago bɛ tonton de la. E ka mun b'a bolo? N mago b'a la ci dɔ de la. A tɛ yan yɔrɔ. Ok, n'ale tɛ yan nɔ, ne ne bɛ se ka kuma kɛ n'a tɛ kɛ baasi ye. E ni ne. Awɔ. Musa, e ni ne. Fo ni su. Sigiyɔrɔ filɛ nin ye. Fo ma taa yɔrɔ jan, ale na sisan. An ce tonton. Mun ye se ne fɛ yan? Ne mago de tun b'i la. Min b'i bolo a ɲɛfɔ. Tonton, ne de ye n fa ka so feere nka ne tun t'a dɔn ko aw de ye so in san. I ko ma ko kɛra tantɔ ne yɛrɛ nimisara n b'a ɲini aw fɛ a y'a kɛ Ala ni kira kama sanni feere an k'a bɔrɔtɔ a ye so san wari min na a wari bɛ ne fa bolo. Ala mun ye bila ka fataw kun ɲɛsin ne ma tuguni sa? Ne bɛ fɛ k'a dɔn est-ce que e tɛ fa? K'a fa cogo di? I tɛ dɔrɔgu ta kɔni? Tonton, foyi de tɛ ne kɔnɔ. Min kɛra nimisar'o la n nan'o de f'i ye. Musa, walahi k'a fɔ ne ɲɛna ko e b'i yɛrɛ ma ne ma da la. Ne fa de b'e la wa? Fa de b'e la wa ŋana de b'e la? Ne ta tɛ ne bɛ k'a f'i ye de. E bɛ se ka ne fa ka so e bɛ sɔn ka o san
e bɛ sɔn ka ne faga so sa. E de m'a kɛ cɛ kumana ye k'i fa ka du feere. Hali n'o feere ne bolo mɔgɔ wɛrɛ de bɛ n'a san mais e man kan tɛ k'a san ou bien e bɛ fɛ ne fa ka si carré kɔnɔ de yan. Ok carré kɔnɔna tɛ dɛ hali n'aw sira wuruji dingɛ la ne ka sira foyi t'o la. Bon n'i ye n fɛ yen nin manamanakan fɔ la tuguni Musa walayi n'i ye n fɛ yen nin manamanakan fɔ la i b'a dɔn n ye cɛ min ye. Tonton ne bɛ k'i deli de e se ne y'a kɛ kelen ko ne fa bɛ taa min san. I t'i fa da i kun i k'a ɲu wa n'i b'a ta yɔrɔ ɲini a da i kun i k'a ɲu. An kɔni bɛ sanni feere an kɔni bɛ sanni feere bɔrɔtɔ de. Mun de bɛ yan nɔ. Tanti kuma fɛ ba ye. Ne ma f'i ka na n tɔgɔ wele yan. Ne ma dala ni nin tɛ dɔrɔgu ta. Fɛn bɛ nin kɔnɔ mɔgɔ dumuni dɔrɔgu e m'a ɲɛ yan. I ko an ye so min san ko ka na ko ka sanni feere bɔrɔtɔ k'ale de y'o so feere k'a bɛ taa manamana ko est ce que ne fa tɛ nin na. Tonton n bɛ jɛnɛ e ka ne dɔgɔya mais n tɛ jɛnɛ e tanti ka n dɔgɔya. N m'a f'i ka na wele tanti yan. E yɛrɛ ka ne tanti. Bon a diyara tun i kana na ne tɔgɔya. Hey n t'i ka impoli a la i y'a mɛn wa n t'i ka impoli a la dɛ n'i t'i fa n'i ba bonya n'i ne muso dɔgɔya n bɛ yɛlɛ i kan sa mali i y'a mɛn wa. Ne ka kuma sarala ale la. n t'i ka impoli a la dɛ. Ne ka kuma sarala ale la. I bɛ n'i tigɛ figi ne muso ɲɛkɔrɔ de n t'i ka figi bɛ yɛlɛ i kan sa. N'a y'i da dɔ la i yɛrɛ bɛ yɛlɛ a la. A y'aw ta kɛ bilayi n'a ma duko in n'a ma sanni feere bɔrɔtɔ ni mana marifa cɛw la sanpere kan. Ne muso ne fɛ e nin de a m'o ye i y'a kumakan mɛn. Papa n tɛ patapata kuma y'a da dɛ e b'a dɔn Musa bɛ jouer ta a bɛ dɔrɔgu kun Gulɔmina tɛ nkalon tigɛ dɛ ne kɔni bɛ mun dɔn kana don so kɔnɔ yɛrɛ taa polisiso la i ka taa convocation tigɛ i ka taga di Musa ma walahi papa n'i ma nin kɛ sɛbɛ ye n yɛrɛ bɛ don so kɔnɔ sisan ka na segin ta ka taa convocation tigɛ ka di Musa ma. Musa bɛ min minɛ ne b'o belebele de kunu Musa to ne ma. Ne b'o de kunu ne t'o kunu dɛ. E k'i dabɔ a la dɔrɔn e k'a to ne ma. Mamu. Ne yɛrɛ tun mago bɛ la ci dɔ la. A ma juguya. A si min ka mɔgɔ ye ci bila a ma k'u b'a fɛ ka ɲɛ nka ne kɔni t'a fɛ k'a ta k'a sɔrɔ e tɛ ne kɔ. Nka Umaru ka fɔ ko bɛnnen tɛ aw cɛ damaw la i tun t'i terikɛ dɔ lajɛ i n'u ka se ka taa ɲɔgɔn fɛ. Mamu. Naamu. Ni tun ye sɛgɛ ne ye ne tun bɛ n ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ ne ni teri ma cɛ. Ni tun ye sɛgɛ ne ye ne bɛ n ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ jɛɲɔgɔn tɛ n na. Ka d'a kan sisan i jɛɲɔgɔn nin ye jugu ye i dalen don mɔgɔ minnu na olu de b'i kɔ bila. O kama e de ye ne balima ne t'a fɛ ka n ka ko foyi kɛ k'a sɔrɔ e sen t'a la. Umaru i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ mɔgɔ wɛrɛ de bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ y'a yira i la i balima t'a yira i la abada n'i ka kuma faamu. Umaru e ni ne ka mankanw tɛmɛnen kɔfɛ ni maa min y'a laɲini k'e ni ne tɛ se ɲɔgɔn ma tuguni tɛmɛlenw kɔfɛ ayi e ni ne tɛ jɔ ɲɔgɔn na ko tan a s'i fɛ taga an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. O bɛ diya n ye kojugu ka d'a kan mɔgɔ balima bɛ se ka ko dɔ k'i la tile fila o dimi bɛ ban nka n'i teri ye ko dɔ k'i la fo ka t'i sago tɛ bɔ i kɔnɔ. O ye tiɲɛ ye. Seru i taara nafilidenya min k'an fɛ yen n'i seginna ɲɔgɔn wɛrɛ kan i hakili tɛ min na o bɛ bɔ a la. E tɛ se ka foyi de kɛ ne la. Ne tɛ se ka foyi k'i la. Se ka foyi kɛ ne la. N'o jama ni diya kan de don e y'i ta kɛ a tɔ ye ne ta ye. I bɛ se ka min kɛ o kɛ. Cɛ a bɔ mɔgɔ de la sa mun de bɛ yen. An jɛra k'a fa ka du de feere dugu gɛrɛgɛrɛ wulila ale y'a ta wari dun mɛ an taara n'an ta wari ye. Escroc e ni Lusi bɛ taa kuma ne fa fɛ mun na. Mun tɛ taa kuma fɛ. O ye mun manamanakan ye da fantanden bilalen bolokolonden. Kana ne dɔgɔya dɛ. I bolokolonden fantanden to dunna den. Kana dɔgɔya. Kinikɔrɔ dunna den. Mun de bɛ yen
Fantanti ne tɛ e bɛ balo wa Zabuatɛ Zanga Poitier Zanga Poitier a tɛ lamɛn de wa Fantanti hali aw bɛ 30 tɔw fɛ yan a tɛ ne lamɛn ni kɛlɛ maloya t'a la lafari maloya bɛ ne la ni tatɔ fɛ n'a diya ɲɔgɔn faga yan ne bɛ kɛ di e ka ne su yɔrɔ dɔ ka di an ka taa yen an ka taa yɔrɔ dɔ ka di n b'i kɔ komi an terikɛ dɔ bɛ yen ne ni Sanogo terikɛ de don ale ye isiw ka ɲɛmɔgɔba de ye mais ani ne ka di ka tɛmɛ Sanogo kan donc ale de ko ne ma ko pour que ne ka se ka n da don duko kuma nin na pour que ne jɔyɔrɔ ka bonya duko kuma nin na ko fo du papier ka kɛ ne tɔgɔ la ko ni du papier kɛra ne tɔgɔ la sisan ko ne bɛ fara ale kan donc an bɛ du ni récupérer ka du k'an ta ye mais m'a fɔ n k'i ka a bila i kunna fɛn wɛrɛ awɔ ayi non i ka décision de ni i sɔnna a ma an b'a kɛ n'i ma sɔn a ma fɛnɛ a fɔra a banna walahi m'a fɔ jagoyali ni fɛn wɛrɛ kama juste n nana k'a ɲɛfɔ i ɲɛna de parce que a ka di n ye an ka du ka k'an ta ye i b'a dɔn Sanogo filɛ nin ye cɛ min don a tɛ ko daminɛ k'a dabila donc o de kun ye ne hakilina ye ni ko yɛrɛ b'i yɛrɛ bolo cogo min na donc fɔra a banna. Papa, komi ko nin tɔ bɛ ka continuer ka taga an t'a ko tɔ di n tɔgɔma ma komi ale de ye so san. Ne b'a dɔn ni ne bɛ bɔ e da o ne yɛrɛ t'a dɔn kun min na ne yɛrɛ kɛlen don k'an cɛsiri e ka so ko nin na quoi parce que a bɛ ne kunna k'an bɛɛ de ye kelen ye a bɛ ne kunna ko so ni min ye e ta ye o ye ne ta ye o de la ne jijalen don so ko nin na mais e bɛ k'a yira ne la kuma bɛɛ que ne niyɔrɔ tɛ so ko nin na ne jɔyɔrɔ foyi de tɛ so ko nin na mais problème t'a la ayi non problème foyi t'a la i ka so ani i tɔgɔma a y'a ka so ta walahi i tɛ ne da mankan mɛn so ko nin na tuguni nin y'a bannen pewu. Papa, i sabali sa ko ne tɔgɔma ye so san e ni ne de ni anw donna so kɔnɔ sisan jɔn de bɛna dɔn k'a fɔ ko ne tɔgɔ bɛ papier kan bɛɛ b'a fɔ k'e de ye du nin san han a ka ɲi sa k'i tɔgɔ k'a la y'a mɛn dɔw de bɛ se ka kɛ ni so nin bɛ k'an ta ye ne yɛrɛ jɛn'o kɔ ne bɛ taa n ka ci la fɔlɔ. Ça va? Ça va. Bismillah. Ko bɛ cogo di? A bɛ cogo la. Ni mago bɛ n denkɛ de la Musa. Nka Musa bɔra a tile na. O kɔfɛ ne n'a ma ɲɔgɔn ye. Musa ye ne den de komi aw bɛɛ lajɛlen ne den cogo min na. A ma di masa si ye i ka den sɔrɔ ka tila k'o to bɔlɔn kɔnɔ ka yala yala bɔlɔn na ten o ye kuma sugu ye ne ko ne b'aw ɲininka aw b'aw kunfɛ tantɔn aw yɛrɛ ni degunnen tɛ wa bamananw ka kuma don ko maanifin n'i ɲinɛna i jujɔn kɔ i laban ko bɛ kamana kan ne hakili la sani aw ka ban fɛn bɛɛ lajɛlen ma
ka bɔ nkɔli ma ka ba baara ma ka na o ta kɛ c'est-à-dire que dugu yɔrɔ la n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na sokolo ni fɛnw kɔnɔ yan ka o ta kɛ duroko ta ni fɛn ninnu ye aw t'aw lajɛ a ka sigi a ka miiri dɔɔni han ni miiri maanifin jɛ i ni bagan ka kan o différence dɔrɔn de bɛ an ni bagan ni ɲɔgɔn cɛ ala ye hakilina d'an ma pour que an ka miiri nka aw bɛ yan a bɛ mun nafa se aw ma a bɛ kɛ kumasuru ani tɔgɔcɛn o de bɛ lase aw ma sɔgɔma ne hakili la sigida la mɔgɔw ka siri ɲɛ k'i bonya o de ka ɲi k'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ dɔ la nka mɔgɔw ka siri ɲɛ ka to ka dugu kumaw fɔ dɔgɔyalima ni fɛnw kɛrɛfɛden ni fɛnw ko karisa ye den ɲɛ karisa den den ɲɛ karisa den ye bandi ye i tɛ min la i mana mɛn cogo o cogo fɛn fila de don ni saya ma ban i b'i si kɛ kaso la ne kɔni ye min fɔ a ɲɛna a k'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen na a ka segin so baara lankolon tɛ yɛrɛ mago lankolon de bɛ yen maa si tɛ ka kelen tɔnɔ don diɲɛ na maa tɛ kɛ foyi y'i yɛrɛ kɔ i sɔn a ye jateminɛ kɛ ko la hali bi a ka segin kɔ il n'est jamais trop tard su ani tile aw ma sɔn tɛ foyi la o bɛ ka miiri aw la dɔrɔn n'a fɔra olu jigi dalen don aw minnu kan ko aw ye olu tabaga ye sini n'a fɔra ko aw fana tɛ fosi la ka yɛlɛ bɔlɔn kɔnɔ ka bɛnkɛli ni fiyɛli ni dɔrɔgutɔ kɛ o fana cɛ man ɲi ne yɛrɛ mana miiri Musa ka ko ma a bɛ diɲɛlatigɛ yɛrɛ nɛgɛ bɔ ne la diɲɛ na fɛn fosi tɛ ne ma min kɛ Musa ye k'a don kalan na a bɛ kulu kɛ a ma nana fɛn fɛn fɔ maa bɛɛ lajɛlen k'a ye ne ye dɔ kɛ nin na aw ɲɛ bɛ nin na tantɔ nin bɔlɔnkɔnɔ na ne ye dɔ kɛ nin vi la mais nafa de t'a la ne kun ma bɔ a la bi ne bɛ yɔrɔ min na bi ne sanogo ne tɛ kɛ ten n bɛ min fɔ a ɲɛna n'i ka ko man ɲi bolo n'i bɛ bi la i kan k'i hakili to sini na i ka kuma faamu a kɔni ka di n ye hali bi a ka hakili jagabɔ ɲɛnɛmaya ye waati kunkurunin dɔrɔn de aw bɛ fɛn min na tantɔ fɛn laban ta tɛ kuwa parce que maloya ni kuma sugu dɔrɔn aw b'o de ɲini ka lase aw mansaw ma ne ko ɲɛnɛmaya la jumɛn de ka di maanifin yɛrɛ ye a ka fɔ ko fɛn dɔ b'o la min ka fisa ni ye o kɔni ye ne hakilinata ye ne na kun tun bɛ Musa ye ne bɛ siran ɲɛ baasi tɛ yen fana i kuma fɔ n y'a mɛn ni Ala sɔnn'a ma i y'a fɔ cogo min na an b'a kɛ ten baasi tɛ parce que n m'a fɔ ko caman mɔgɔ hakili kɔrɔ a bɛ hakilina caman de d'i ma quoi dɔrɔn ne bɛ ka nin kuma in fɔ mina ko bɛ cogo di Ko tɛ cogo la. E mun ka ne wele? Mariam tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne filɛ nin yɔrɔ min na bi n t'a dɔn n b'a kɛ cogo di problème dɔ de bɛ n kan ne tun mago bɛ 4000 de la n'o y'a sɔrɔ ni m'a sɔrɔ i bolo n bɛ tila k'a d'i ma. Musa, tiɲɛ na n jɔyɔrɔ in na 4000 tɛ n kun na yan nka n'an taara so n bɛ n jija cogo bɛɛ la k'a ɲini k'a d'i ma. Ok, n y'a faamu. Ne bɛ na. Musa, ne bɛ na. N'a fɔra mɔgɔ o mɔgɔ ɲɛna k'e Musa ye Sanogo de ye mɔgɔ si tɛ d'a la mɔgɔ wɛrɛw de kan ka 4000 deli e Musa fɛ nka e Musa man ka 4000 deli mɔgɔ yɛrɛ fɛ
nka n ka kuma in laɲini n'i y'a faamu a bɛ diya n ye kosɛbɛ ne bɛ na fɔ sisan ne fɔ wagati yan wa nin ye na wagati fɛnɛ de yan kabi bɔra fɔ sisan ne ye na kuma yan Fifi tɛnɛ ne tagara ko n bɛ taga e fo ne taara sɔrɔ i ka da tugu ne tun taara an ka ekɔliden ka bagi fɛtikɛyɔrɔ la bagi fɛtikɛyɔrɔ bagi fɛtikɛyɔrɔ k'i labɛn tantɔ ka bɔ ka taa ko bagi fɛtikɛyɔrɔ Fifi e fitinin yɛrɛ ma dɛ Fifi ne ka du tɛ batɛmɛ sira ye dɛ ka bɔ wagati min ka di ye ka na wagati min ka di ye mais a bɛ ɲɛ o n'an bɛ taa mɛsi tɛnɛ n'i ka kuma mɛn nka ne b'a fɛ ka kuma dɔ fɔ e yɛrɛ ɲɛna bi o ye mun kuma ye wagati dɔw la i yɛrɛ ka du kɔnɔna na i b'i teliya ka fɛn dɔ ta ka tila k'i teliya ka taa bila hali mɔgɔ t'i ye o y'a kuma sugu jumɛn Fifi ɲama n'i deli yɛrɛ i ka nin bi kulo la tan vocal dɔ de b'a kɔnɔ i k'a lamɛn n'o kɛra ko minnu bɛ ka munumunu i yɛrɛ tɛ minnu kalama i bɛ b'o bɛɛ kalama nin ye mun ye tɛnɛ nin ye mun ye ne ko ne ye mun kelen pe de k'e la n ka ɲɛnamaya kɔnɔ tɛnɛ ni se tun bɛ ne ye bi ne tun tɛ se nin du in kɔnɔ yan nɔ nka fasaya ani basaya o de ye ne se yan nɔ ni se tun bɛ ne ye ne fa tun tɛ sa wa ne ba fana tun tɛ sa tɛnɛ bingani wale min ye ne sɔrɔ e de ye mɔgɔ bila ka ne agressé a vocal filɛ nin wa i yɛrɛ y'a bɛɛ lamɛn e ye ne faga k'a sɔrɔ ne ma taa lahara i ye mɔgɔw bila ka ko caman kɛ n na n yɛrɛ tɛ minnu dɔn k'o bɛ n jogo la e denw kama e ye tɔɔrɔ sugu bɛɛ da ne kan wa e yɛrɛ kama ne tun bɛna to duruna ne jukɔrɔ ji la tɛnɛ se tɛ ne yɛrɛ nka ne ye n ta di ala de ma ala k'i sara